o c'est-à-dire ne fakete n'aw kɛra silamɛ a hɛrɛ foyi tɛ se ne ma o tuma ne fakete diinɛ min ye n'i y'a fɔ anw ka dugu tɛ tɔgɔ sɔrɔ n'i y'a fɔ a tɛ kɛ muso cɛya nka n'i y'a fɔ aw bɛna silamɛya faamu diɲɛ bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ o de la Sangare o tɛ taa ala ta fɛ o sira mɔgɔ la a bɛ ala ta la ala ka hɛrɛ k'an na n'an bɔra yen an bɛ nabaga cɛmanw ni musomanw bɛɛ lajɛlen fo an balakaw u fo olu kɔni silamɛ ka bɔ bisimilayi f'a wɔlɔ dɔɔnin na n'olu ma y'a yɔrɔ yɔrɔ la a ma ɲi an balakaw an b'a fɔ kosɛbɛ dɛ ni silamɛ ye dɛmɛ in na an jigi dalen don aw kan alakira ba sallallahu alaihi wasallam o nana o ye hakɛw di hakɛtigiw ma pour que aw ka se ka mara ka ɲɛ alakira nana aw bila banɛr la a nana aw bonya a nana ka hakɛ bɛɛ d'a ma yanni kira ka na musow tun bɛ cogo min na a bɛɛ b'a dɔn arabu jamana kan valeur foyi tun tɛ muso la mais alakira cilen de nana muso bila valeur la mais kira ka muɲu dɛmɛ ni aw kɛra ɲɛmɔgɔ ye ala k'aw sara ni hɛrɛ ye n'an bɔra yen mɔgɔ o mɔgɔ ka dɔrɔmɛ dɔ la nin kɛnɛ in na n'an bɛ gɛlɛya an bɛ foli kɛ o la dugawu k'u ye a dɔrɔmɛ bɔra yɔrɔ o yɔrɔ ala ka miliyɔn caman bila yen sɔli ala mustafa n'an bɔra yen ni délégation minnu nana ka bɔ bamaɲare n b'u fo u barikada u waleɲuman dɔn n'an ka taa ko faamaw ma ɲi sanfɛ faama dɔ sigi bɛ ne kɔfɛ yan n tɛ ala ta foyi fɔlɔ n'an ka taa bi sabataw kan mɔgɔ min b'an kɛrɛfɛ an k'a fo sécurité ko faama k'i tilen kɛ laadiri i bɛ baara yɔrɔ min na dɛ i tilen ka mɔgɔw tɔɲɔ walayi n'i bɛ mɔgɔw tɔɲɔ hali n'i ma fɛn kɛ o i ka sara dɔrɔmɛ 20 kalo la ala tɛ kungo si se ma min ye tan mais n'i ye fantanw tɔɲɔ ko ni faama ye ka dɛsɛ sago dɛsɛbagatɔw kan ko ni faama ye ka bin mɔgɔw kan ala faama ka fanga ka boli bɛɛ cɛ ala faama o ka fanga a ka bon bɛɛ cɛ o tuma k'a fɔ an ka sécurité n'a bɔra yan a ka dɔ fara a ka laadiriya kan a ka dɔ fara a ka tilennenya kan a ka dɔ fara a ka hinɛ n'a ka makari kan faso dɛmɛni sira kan ani faso ka ɲɛtaga sira kan n'o kɛra ɲinifɛn bɛɛ bi sɔrɔ wa an bɛ nin f'u ye kɛnɛ bɛɛ kan an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a deli ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an n'a ye u ka jalaw ala k'u jidi u ka jalaw ala k'u kisi jamana yɛrɛ bɛ gɛlɛya min ni insécurité min kɔnɔ ala k'a ko ye nɔgɔya ala kɛra bonya kama aw yɛrɛw kama sɔli ala mustafa kɛrɛ n'an bɔra yen an bɛ nabaga cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen fo k'aw ko ɲuman dɔn k'aw barikada hami o hami bɛ an bɛɛ la yan a bɛɛ dilanba ye ala ye ala k'an dɛmɛ k'a bɛɛ dilan n'an bɛ gɛlɛya n'an bɔra yen an b'an ka foli laban kɛ n'o de ye an ka ɲɛmɔgɔ ye a seyidi sherifu usumani madani hayidara fasojɔla hayidara maliden halala hayidara jamanadenw dɛmɛma hayidara jamanadenw kanuba hayidara silamɛya ɲɛda nɔrɔma yiraba hayidara silamɛya bamaba hayidara silamɛya kɔrɔtaba hayidara guruguma lidari ɲɛmɔgɔ hayidara silamɛ bɛɛ ɲɛmɔgɔ hayidara ansaru jigi hayidara mali jigi hayidara a seyidi sherifu usmani madani ale tɔgɔ ye nasir lahake bilhake min nana tiɲɛ kɛ ka tiɲɛ dɛmɛ alifati lima wulika datugulen dayɛlɛ b'a dɔn durbaliya moyi dɛ hayidara y'a ɲɛmɔgɔ ye i denw y'a ɲɛmɔgɔ ye
وديت الدنيا يموي أنا بيتي يا يموي فوق يموي على كده صلى الله عليه وسلم سليم دومنا أكو سلامو نعم وسيدنا علي أو يموي وفرامنا نافيو أما جاولوي أي على كده صلى الله عليه وسلم أو كوني مغني زرقاتا الممي عليو تكمل أفو عليو كتا بويا كابلو كتا أفو يبو عليو على كده بيا يموي وأوين جنا ديكا يموي كوني مغني زرقاتا كدرون على بيدو جناتو النايم لا على جناسو من دوا يبو أجلين نيماما نعم على بيدو نمو كلا هاسي مريد أي والله إذا والنبي دور مرمو أبدا مسونا الله أكبر أبا هو الدين كتا كدرون أصلا لا لكلمة على كده كوكي يموي أنت اللي يموي ندرون الله أكبر مدمر سونا نعم كده كم مكوبة تيجي كو أين نبغى على جيل جنات النعيم الله أكبر مدمر مرمو كده توجيه وصف أي كده تبين سونا كافو le prophète sallallahu alayhi wa sallam أقول j'ai nommé Aliou le fils de Abba Talibi comme chef et Dieu l'a nommé comme chef et vous qui accepterez que moi Mohamed je suis votre chef Ali aussi votre chef oh connais Mohamed de Seyed Nali Kenyama connais tes quoi c'est Dieu qui l'a nommé comme chef pour Allah n'a gagné moi bon connais bien Dieu ne crée gagné moi Ali الله أكبر سمرة تمني ngara kira dini nimbela do maso أي do tiso ali beti yo nyama no mata kini ali beti shirifiu olu bora kira de la لا fitri wole yere de kafiri mana yoro تمني مسا ana kira ma sallallahu alaihi wasallam سليم akwa bitaka febra to mulera komi ni kuma fora dumi na sebana nga kitabu kono o yasro kitabu 3 ministra fagalini o le kacha milioni o le kitabu do ko kitabu wa sunna olu yani ala che bado o sunna o le kere ko ko kishi mo بلاي nete ala kira e mifo o le bitaka ko kurane to ya anini mo mo so الله أكبر nani lu fle antifi أي wana lu fle mi dire cheso تي wa ala kira e ni ko cheso أكبر sharif nani lu fle antifi سمرة alu beti ini shirifi min bana tila نعم shirifi maga sigala maga komite kono na hada be ni ga ya ba to لا kana to ga toro ka sibu ni bi mo toro toro ni ali sahari yoro me sibu toro o bi be ola سمرة ni ko ni alu beti ko toro نعم ite bo kala kan de toro de سمرة ya rabbi ala kana na toro su آمين ala kana mo bona ni me ga karamo java ba آمين ala kana mo bo ana mi me karamo java ba آمين salli ala rasul سليم يا مرو ولا ay dara ci ay am fara ñu nga anda jamu kele anda shiya kele anda dubu kele kambe ke kuma de kasoro kamla sila kanga je kala ayande ke minala لا سمرة تمني مسا كلني am kan ngode ira du golo ka kata je jamana bel an se kula سمرة wanne ala sona ayande ke mina amna abdullah bagash أكبر ولا namore نعم ambe mawlud de ko ala kira bagani sallallahu alaihi wasallam سليم mawlud wati dola ko kun jera أكبر ma ko no gora doni mawlud kala e mo fay mawlud kala نعم ni ala kira kanu e ni disku mai سمرة wala tan numéro 1 o mawlud kala numéro 2 لا أكبر mawlud kala numéro 1 أكبر o ne mawlud kala mimi kira to mo fo adala wa te kira fa bada
o de mulu kala numero 1 o bi mulu minye fo Sangare! Bele. Ayo moru. akoloshi kabi arabi de awolu majo Nam. kutubo do dala ko mulu ko ka bida abita olu de numero 1 an yere mulu la fiu olu ba la fo Sangare! o mulu kala numero 1 Ayo moru. an yere ne mulu ko fiu kana hakili Hadi chedra. Oh. ake baba fo sallallahu alaihi wasallam Sali. ako islamu ko ko be ne faga na shawo bulu ko ne kira ne ala wele ala be ma ni bla o be aw sogobe no ya sogobe aw fo bi dalu sogobe kana dalu jo mani la ka ko baba Sangare. Ayo moru. wallahi ya ko fo mo lu bi dai Nam. dalu mo mangulo mo lu ko be atiso Ai. Aba wadi. ay ni ma kele titani Hadi chedra. nangela la ni islamu kele la islamu bi dalu Sangare. Ala kan dim. ami mo jura ngere kala kele to ya ko mo lu kala to ya kanya kafiri mushriku e afale dalu ni mo lu la fanya so sa suna e mo lu La. Abele. nanam mo dalu ni nu o ti so Ai. mo dalu ti ni abada fanga dimi Sangare. o mo lu kala ni mo e Oh. olu ka mo lu bana juma do nu Adunda. olu ti wajuri kresi di ta misiri Sangare. misiri woni mo gole Oh. ka to mo seri mo ka La wakbar. Sangare! mo lu bidalo na sa kala dare Ayo moru. mo lu do hali ni tege ibi jare mo ko ni ka baraga be La. e wodi be Ayo moru. atse ka de fuiti wala jesu de fuila Ai. aka mu jadro ele ni ire ba do ko ni so jale do ko ko La wakbar. ni ko ne mo ko ni ma fu fu don ba Oh. ani tadi sugun cena ko Hadi chedra. mo ko don ba ma sigi ko la kan ko mo fe ni ko do Sangare. men ni wodo to be wodo la ku ba era Oh. ala ci ka fu ko mo lu do ko hali ni sugun do ka so ku bi jare ma ko La. Adunda. bo do do be jiye ko no ko ni sugun do ka so bi jare ma ko do be fu Ai. jiye tali jiye wuli ci ala re ma ko so Sangare. Hadi chedra. Adunda. men ni ala ko ya Ai. Bawa je ukala ngoyi. Tadon. amna ta Oh. mawlu kala numéro 1 olu ka mawlu bala juma numéro 2 ta dabla na shuna ni ala so La. Bele. on ne Ayo moru. ala vitesse o do ngeli no bana mi kala kana kero sisi Sangare. ati basda le Ai. fosta wore Hadi chedra. on ne Abele. ala kan ne Amin. mo do aka no do ya kan ne Ai. dalu tubulo Sangare. dalu ndalo de dalu tube nyona ni dina do ni La. an kana tamile an wutu Abele. mo ni yere de dara ala fa ka bare ka ba do La wakbar. bon mo woni no e mo ni mara tamne e ma ba ne ko ki ma je no e no ko ma ni bi ma ba do ya Sangare. akara bare de Hadi chedra. Sangare! wala ne re ko karamo ma o do Adutro. mo karamo ay dara Oh. mo foso dala ay dara e mo ngani ni mo ngado ya La wakbar. toro mo ngani ni mo ngado ya Ai. ngunga ke to ham ko e ka ngani ni re La. mo ko mulu nga bolo be jene ala e ko jene ko mu ko haram Sangare. mulu nga bolo be shwele ko shwele ko haram La. fama jugu e ko kati mori jugu ko go dabla muso jugu ko go dabla che jugu ko go dabla alolu menni mo ko mu fare Sangare! Apara kitenge. angi kan ngani menni de mangi ne de mi bolo be nuna no be neni ko ba fa Allahu akbar. Sangare. aw ma bi ko fe aw fo fe me kene kay aw be kan ko karamo e dara kan Adumba. Hadi chedra. ay dara ya ateri Oh. ay dara ni bo to do ko bani chef filmu e de tabolo ateri bani chef Siga no flatte do filmu tabolo ay filmu te. Sangare. Ayo moru. ateri ba yini de jamana ni jiye be ka lafiya bani su ba yini de jiye be ta ka che ka ala Sangare! an de fe ye kele ye Ai. ay dara ye ne boy magaribado abani jamana be ka bonno la jamana be ka hele so me jamana ba yini ka tache parce que jamana e bani chef Sangare! Aba wadi. Ala kan dim. amin ni bani chef sara filmu bi ba Hadi chedra. o kuma ami ko yo kana sasa Sangare. kana sasa ni sara mai Oh. ba ko wati ke La. ala ka sedi ananga mo Amin.
ala kira bonya kama Amin. salli ala rasul Salim. Sangare. Abele. Afrake. namore Nam. groupement leader spirituel Oh. o to sigi minge an karamɔgɔ o min ye ɲɛmɔgɔ ye olu ye thème min di ɲina ma olu la Abele. k'a fɔ n'an fɛn o fɛn sigira Oh. an ka kuma o kan Sangare. wajibi la an bɛɛ Oh. n'o de ye jamana bi cogo min na ye Adenda. mali bi lahala min na Ele che. o ɲɛ kumabaw fɔra an ye Oh. o ko min bɛ se ka fɔ mɔgɔ ye o k'an k'o fɔ Sangare. n'o ye malidenw ka bɛn tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo ka senw bila Adenda. jamana bi crise min ni gɛlɛya min kɔnɔ bi Oh. furaka ɲini o la Sangare. ka faamaw fana dɛmɛ ni dugawu ye a n'an seko bɛɛ ye walasa jamana gɛlɛya in dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min na Allahu Akbar. ensemble pour la refondation de l'État Sangare. donc o kuma o y'a ɲini an fɛ ko n'an sigira Nam. ko an ka mɔgɔw la sensibiliser yɔrɔ dɔ la o la an bɛ min fɔ mɔgɔw ye Atotro. jamana in bɛ yɔrɔ min na sisan Mali Oh. tiɲɛ yɛrɛ la maliden halala bɛɛ maliden ɲuman bɛɛ Oh. an bɛɛ ka ɲɔgɔn sigi k'an miiri sa jamana bɛ gɛlɛya min ni tɔɔrɔ min kɔnɔ Sangare. a bɛ ɲani min kɔnɔ an bɛ se ka mun kɛ de pour que gɛlɛya in ka wuli Ele che dra. Abele. Mali fa bɛɛ bɛ bolola bi fa bɛɛ Sangare. région fila dɔrɔn lafiya dɔɔnin bɛ yen Allahu. Sikaso région Oh. ani Kayi région n'o tɛ an badenw bɛ tugu ɲɔgɔn na yɔrɔ bɛɛ Ele che dra. Sangare. o tuma sisan Oh. ni jamana bɛ nin lahala in na Nam. jamana bɛ nin gɛlɛya kɔnɔ Oh. jamanatigi hakilitigiw olu kan k'a lajɛ sa an bɛ ɲɔgɔn sen sama koni dɔw de la ka kɔrɔ Sangare. fo k'o koniw nalen to jamana t'an bolo fɔlɔ Allahu Akbar. Abele. n'i ko i ye chrétien ye ni jamana t'i bolo est-ce que i ye chrétien ye Mali la yan Ayi. n'i ko i ye silamɛ ye ni jamana t'i bolo est-ce que misiri b'i bolo yan Ayi. n'i ko i ye bolisɔnɛ ye ni jamana t'i bolo est-ce que bolisɔn wɛrɛ b'i bolo wa Ayi. o tuma ni jamana kɛra nin cogo in na chrétien o ayiwa silamɛ o bolisɔnɛ o n tɛ foyi la o mɔgɔ o mɔgɔ b'i dɔ dɔn an ka fara ɲɔgɔn kan sisan an ka diinɛ bila an yɛrɛ la an ka jamana yɛrɛ ɲini fɔlɔ an ka se ka kɛ maliden yɛrɛ ye Adenda. Ele che dra. n'an y'an ka jamana sɔrɔ an yɛrɛ ye Nam. o tuma chrétien kɛ e ne tɛ kɛ église la bolisɔnɛ bɛ taa ka bolisɔn yɔrɔ la e yɛrɛ ne tɛ ka misiri la Allahu Akbar. Sangare. Sangare. malidenw an ka bɛn Ele che dra. an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn sen bila Oh. n'an ye ɲɔgɔn sen minɛ Mali tɛ dilan Abawadi. n'an ye ɲɔgɔn sen minɛ silamɛya tɛ dilan Ayi. n'an ye ɲɔgɔn sen minɛ ni e ye ne sen minɛ e tɛ taa bilen ne yɛrɛ tɛ taa bilen Sangare. mɛ n'an ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an bɛ taa ɲɛnamaya faamu misɛnnin minnu bɛ k'an fɔra ɲɔgɔn kɔ ye n'an sera o yɔrɔ la an bɛ tɛgɛw bila o yɔrɔ la n'an tɛmɛna o yiri kɔfɛ an bɛ tɛgɛw minɛ k'an bɛ taa Sangare. Sangare. Abawadi. Ele che dra. Ala kan dum. maliyɛnw Nam. an ka ɲɔgɔn minɛ dɛ Oh. jamana fo jamana in kanu ka kɛ jamanadenw na Ele che. il faut avoir l'amour du pays fo jamana kanu ka ye jamanadenw na Oh. faamaw ma ɲi bɛɛ ko ten mɛ sibiri yɛrɛ ma ɲi koyi Ayi. an ka kuma ɲɔgɔn fɛ faama tɛ dɔwɛrɛ an yɛrɛw kɔ Ele che dra. o ma o la an yɛrɛ ka ɲɔgɔn minɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka jamana ɲini an bɛ kɛlɛ minnu ma an ka minnu ci an ka misiriw kɔnɔ a n'an ka gɛrɛw na a n'an ka wajikɛw na an k'o bɛɛ jɔ fɔlɔ an ka ɲɛsin jamana ko ma a bɛ gɛlɛya minɛ n'a ma bɔ yen foyi ma kɛ fɔlɔ Allahu. Sangare. an bɛ ka mɔbili kɛ bi an fɛrɛlen Sangare. mɛ e ka filɛ bani dugu dɔw la Mali la yan nin filɛ ka sigi Ayi. u kuma sen ka kɔrɔ mɛ a tɛ ko la bi ka sigi gɛlɛya kama Allahu Akbar. bon an baden dɔw datugu bɛ so kɔnɔ bi Sangare. dɔw ka foro bɛɛ jɛnna k'a ban Allahu Akbar. dugu joli joli bɛ yen n'u ma sɛnɛ kɛ Mali la bi a kɛ si t'a la Ayamuru. dugu dɔw wulila ka taa fara dugu dɔw kan Oh. wala hali u ye dɔw ka baganw bɛɛ faga diinɛ tɔgɔ la Sangare. bon diinɛ ko tɛ ne ka dɔn ma bilen mɛ e k'a filɛ bani olu minnu bannen de anw ye jamanaden badenya la diinɛtigiya badenya la n'an ma se ka jɔyɔrɔ kɛ olu ye est ce que n'olu farala mɔgɔ jugu ninnu kan ka tila k'an yɛrɛ kɛlɛ an bɛ mun fɔ Sangare.
Abo jala ka tiɲɛ tɛmɛ. An bɛ mun fɔ D'accord. o ma pour que olu kana fara mɔgɔ juguw kan parce que ne ka mɔgɔ de bɛ nɔrɔ la mɔgɔ jugu taara bin a kan n'ale y'a ye ko ne tɛ ka kuma Mali la yan ale lafiyalen bɛ dugu kɔnɔ yan ne tɛ ka fɛn fɔ nin kan est ce que ale tɛna hakilila dɔ ta an ka fara mɔgɔ ninnu kan k'u kɛlɛ Allahu akbar. o pour que o kana kɛ n'olu yɛrɛ y'a ye k'a fɔ anw yɛrɛ ka ɲɛnamaya yɛrɛ ɲɛtaga bilama anw ka wajuli kɛnɛ bilama anw ka misiri kutubaw bilama o bɛɛ ɲɛsin bɛ Mali nɔrɔ ma o bɛɛ ɲɛsin bɛ Malidenw ma Mali cɛmancɛ kɔnɔ Mali gɛlɛya kama olu b'a dɔn k'a fɔ an ma ɲinɛ o kɔ Sangare. Correct. mais n'olu y'a ye olu bɛ k'an ka fɛnw filɛ internetiw kan k'an ka fɛnw filɛ télévision la Ayo muru. ale b'anw sigi mɛ bosi bila ti bɛn a bɛ bɛn bolo minɛ bolo jigi kulusi tigɛ kulusi jigi anw sigi mɛ nin ma kɔnɔ k'an fɔ la hali bi jamana fa dɔ cilen don olu bɛ se ka sɔn an ye cogo di Ayi. o tuma ko an ka sabali an ka misɛnmanin bɛɛ bila ni jugu nana bin an kan Correct. fadenya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ an b'o dabila juguya min bɛ yen an b'o bila hasidiya min bɛ yen an b'o bila bɛnsɛnwuli min bɛ yen an b'o bila an tɛ ɲɔgɔn faamu fiyewu an b'o bila an ka jɛ sisan an ka se ka fara ɲɔgɔn kan jamana ka se ka bɔ nin cogo in na tan n'an bɔra ten sisan an bɛ kɛ ka tɛmɛ n'an ka fadenya kɔrɔ ye Sangare. n'an tɛ ɲɛ a kɔ Tɛmɛ ɲɛmisɛn. n'an ma ɲɛ a kɔ fila bɛ tɛmɛ n'a ye Ayiwa. mɛ a gɛlɛyalen don fɔlɔ an k'a ɲini Correct. wa n'a ɲɛ ma ɲini Mali tɛ yen dɛ Ayi. Mali ko yɛrɛ n'i y'a ɲɛ dɔn wala i tɛ se ka kɔgɔ ka se Allahu akbar. an ka bɛn Hande cedra. n'an bɛna hali faama min kan ka sigi fanga la an ka bɛɛ de b'a to an bɛ se ka mɔgɔ ta mɔgɔ min mana an jɛ jamana kɔnɔ wa an bɛ se k'an ka sariyaw f'u ye jamana maracogo f'u ye o bɛ se ka ta n'an ka hakilila ɲuman ye k'an ka jamana bɔ bolo la Allahu akbar. Siga t'a la. mais n'an ma bɛ foyi la est ce que vote yɛrɛ mana se an bɛ bɛn fɛn na Ayi. ɔ n'an ma bɛ fɛn na mɔgɔ 500 filɛ yan bɛɛ 500 filɛ yan bɛɛ 500 filɛ yan bɛɛ 500 ye kandida dɔ ta 500 ye dɔwɛrɛ ta 500 ye dɔwɛrɛ ta o a si ni si tɛ kelen ye o kɔrɔ k'an si ta ne si t'a la Allahu akbar. ɔ n'o nana o 500 mɔgɔw ye min na o bɛ na o mɔgɔ 500 de sago kɛ Hande cedra. Correct. an bɛ fɛ ka vote de b'o la ka vote de kɛ jamanadenw ka vote mɔgɔ ye danaya mɔgɔ ye danaya mɔgɔ min bɛ sigi jamana yɛrɛ bɛ gɛlɛya min na o bɛ sigi ɲɛna i b'o de kɛ Allahu akbar. silamɛw mana fara ɲɔgɔn kan ka fɛn o fɛn fɔ Mali la a bɛ kɛ Adba. Hande cedra. silamɛ wɛrɛ ko tɛ dɛ an minnu yɛrɛ ko mɛ olu bɛ bɛn an minnu y'olu fɔ n'i y'an fara ɲɔgɔn kan ka fɛn o fɛn fɔ a bɛ kɛ parce que ala y'an da k'an bonya mawulukɛla ni diɲɛ maa si tɛ kɛ Ayi. barika de bɛ mawulukɛla la ka tɛmɛ adamaden bɛɛ kan barika Correct. Hande cedra. ayi mawulu bɛ ala de bolo k'a tɛ mɔgɔ si Ayi. mɔgɔ o mɔgɔ ye kira bonya wara fa n'ala ka sikira ala ko kuran na ne ala ye mawulu kofɔli kɔrɔta Adba. ka ala kira tɔgɔ kɔrɔta k'a tɔgɔ kɔrɔta k'a jogo kɔrɔta k'a kofɔli kɔrɔta o ni mɔgɔ min ye kira mawulu kɔrɔta ala b'i kɔrɔta Allahu akbar. in tanzurullah yanzurukum Adba. n'a ye ni ala dɛmɛ b'a dɛmɛ Hande cedra. o tuma an bɛ kɛnɛ min kan k'a fɔ bɛɛ ɲɛna jamana bɛ yɔrɔ min na an ka komisɛnnin